النجمة أما على تبارك عليه وصلى على محمد صلى الله عليه وسلم الجماعة بسوء من الله كنينجا من هذا ما من الله بوجبسوي كويل جامع من نافع ويحكمنا من نيادلا كاتشاري تمنعنا نوي manifeste pour la refondation du Mali. Anina fe hakna Allah ni ni adabora kun mengama ko lase jamama kasoro ka ko ke jamai al-islamé jama manifeste ni nya sabe ka chari nya kono ani siname mamu ma o mali dew de folo ne jamana in laje ka laja kungo ka laje ka hakil jakabo mim le se ka bla ani sini ka hakil jakabo fanala ala de sini no nga ni bara be te ko dola ni hakil maye im se ka ko do fa ne min faamu jamana in hakili min girana ni hadamadenw jɛra ko caman kɛra ɲɛna jamana in ne min faamu bana kelen o de bɛ jamana in kɔnɔ fura ka kan ka ɲini bana min na kɔrɔ kɛ président a ka kuma la a y'i sinsin ko in kan kosɛbɛ bana wɛrɛ tɛ an bolo yan siya ko kelen tɛ diina ko kelen tɛ fɛn wɛrɛ tɛ n'o kuma n'a wulila ne bɛ n da tu kuma kelen na kabini fanga kɔrɔ ma bi n b'a fɔ n da la o fɛn min bɛ jamana in kɔnɔ c'est une question de gouvernance jamana bɛ ka mara ni hakilina min a bɛ ka mara ni fɛɛrɛ min ye a bɛ ka mara ni dabali min ye o dabali ninnu t'a to ko jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan jamana in dun fura min b'a la o ye maaw ka fara ɲɔgɔn kan ye c'est le seul remède c'est pas sorcier soit an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ kɛ kelen ye défi o défi bɛ yen an bɛ se ka ɲɛsin a ma soit an tɛ fara ɲɔgɔn kan on devient fragile et ala k'an kisi k'an tanga ni fɛn o fɛn nana a bɛɛ bɛ se k'i sago kan na aw ye farala ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan in o de bɛ ka ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ diinatigi o laadalatigi o politiki mɔgɔ o maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ an k'a dɔn fura min b'a la pour que jamana in a kana sɔnbere a kana bin a ka bɔ an bolo o de ye jamanadenw u ka sɔn ka yafa ɲɔgɔn ma ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn mago to manifeste nous avons c'est ça l'esprit. On se met ensemble, on peut relever tous les défis. On ne se met pas ensemble, on devient fragile et tout peut nous arriver. Alors quand je dis Mauka Faranonga, Atseka Nungoro, nous ma Sabali Nungoro, nous ma son Noye. Tombe, Yamatseka Joga. Adamade, famille même mon fara, ou du Zuku, Dananona. Mine de Kele, moto Kaka Kele Dasa. Kumadou, Nini, Bourjali, Kumakandou, ni bɛ kɛlɛ de wuli a tɛ se ka kɛlɛ dafa. Et pour que mɔgɔw an ka sabali an yɛrɛ dama de don an ka sabali an yɛrɛ dama de don manifeste ni hakilina y'o ye manifeste jiginna n kɔnɔ n k'a kɛ don min ne bɔra Magan ka na yan wallahi min tun bɛ Mali la ani kibaruya min tun bɛ yan moi je ne sais pas au courant n t'a n ye to aéroport de la ka jama in ye de l'aéroport fo ka taa se n ka so da la
je n'ai pas le droit. En mandat, ne kan sigi kan bolo fula damu kan jamana yin dew laje. Fami me kan na ne re nyebala. Il a dit c'est la préoccupation de tous les politiques que je suis au regret de le dire, mais c'est ça la réalité. Mais attention, il est bon qu'on aille à des élections. Mais Nantara, quand Jamana tourne, parti politique, cabinet 92 Borala, Adema Gagnana, parti T, mi-élection gagnée de Jamana. Pour que vous ayez des gens, wajibi yelen do ka fara ñoon ka pour que beka kele ni lezo o ye kunu moy bi chini ni demana de ma fara ñoon ga tene et le taux se resserre contre nous. Jamana 80% de notre territoire n'est pas sous le contrôle de l'État malien. O tila mo na ma fara ñoon ka kele dasa jamana ka sika basi élection ka ke hajji sigila nambo ke fantura ni toy nata pamita élection ge on mena fara sou du même bla jamana nga na bisaka définir nous relever côté malheureusement ay kuma do ko kabini ko indam nana ne dama ma ko kuma la mais bi ba oui je veux le dire je le dirai avec responsabilité et je m'assume en le disant. Transition. Ne vous mettez en Misri là. Mettez en Syrie. Parce que Jamana Kalfala Mamouna ne dit pas qu'un ala sona kafo. On a ce que tu as dit pour que fait à Ketugunimana. Mais je suis au regret quand même de constater quelque chose que je vais dire aujourd'hui et le dénoncer. Comme nous demandons, Maman Mbakuna, Ousigra, quelle est la catégorie? Jamana Den du Membe, Koulou du Membe, Djekoulou du Membe, combien de Jamana Nkuna Bikan allait Ousigra, quand Jamana Nkuna Kofo. Ah non. Non. Bon, tu sais que Jamana gérer, tu ne peux pas gérer le peuple sans le peuple. Hey, au tenio. Nous avons croqué. Nous avons croqué. Nous avons quel était Kuntenache, Moyo Kuntenache. Masalou n'a fait, Mawari n'a fait pas, Banou n'a pas de la Duko Oulila, parce que Duko va faire Ouli, non. Je l'ai dit. Mais je vais demander d'écouter le peuple malien. À qui l'on m'a dit, dans ma déon, Makama, à nous, Kawele Makama, ne au faut aller. Vous croyez que moi je vais hésiter de le dire aujourd'hui? Non. Il faut qu'ils gèrent le pays avec beaucoup de considération pour le peuple. Pas par le mépris. Toutes les catégories, toutes les sensibilités, sans exception, aussi il pourra nous s'en quand vous avez nous siga, jamana ko imeni tugola, amba Afrika keta, aya dida, anga nyon mene, o make ko ina, ate kuma ma fait, ani mate ko ke nyon fait, a veut me gérer. Ah, ça quand même. Mais c'est des choses quand même qu'il faut avoir le courage de le dire. Aujourd'hui, à Kakan, nous nous mettons qu'ils mettent un peu d'eau. Au Kadida, quand il répondait beaucoup là, la considération beaucoup là, on est demandé d'eau au Kassigi. Quelles que soient les divergences, nous sommes condamnés aujourd'hui à se parler et à s'entendre. C'est la voie pour le salut où on va périr. Il n'y a pas de pointé, qui aurait été pointé, qui aurait été. Avec moi, nous avons fait, quand nous avons femme, quand nous avons terminé, quand nous avons une bobolola, ou alors nous avons besoin d'une paille là, nous avons des clans.
Ça, vraiment, je voulais le dire. Je ne sais pas le commentaire que les uns et les autres vont en faire. Bon, ils sont libres de commenter comme ils veulent. Traiter du corps, faire de lui tout ce qu'ils veulent. C'est pas l'essentiel. L'essentiel, c'est le Mali. L'essentiel, c'est notre patrie. C'est le Mali. Bien belle bi, bien belle. Il y a une pandémie qui nous a imposé un nouvel ordre mondial. Il y a les partenaires qui sont dans l'impasse aujourd'hui. Ils ont aussi des enjeux et des élections en 2022. On va s'y dire, non, ils sont quand même des hommes intelligents. Non, il faut que les autorités de la transition, je le dis haut et fort, le repli dans lequel ils se sont mis au Kabola. Vous ne pouvez pas avoir un président distant du peuple, un premier ministre froid, un vice-président, je ne sais pas, et puis tout le monde est là, vraiment, ce n'est vraiment pas, wallahi, moi je n'ai pas de problème, non, M5 ne nous tekele là, Semasi ne nous tekele là, Mouré ne nous tekele là. Non, s'il s'agit de ma personne, il faut y tenir une guerre. Mais aujourd'hui, il s'agit du Mali. C'est ce qui m'a fait venir ici. Je ne suis pas le parrain de ce mouvement. Non, pas du tout. L'État parrain, l'État président. Mais nous, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, Mangin ala ka ya rabbi ala ka jamana basi ka hera kaya ka lafiya caman di jamana ma ya rabbi ka bendo jamana yi ala ka lafiya do jamana yi jamana yi kambe ya rabbal alamin ka jaraye abu janama ni ala son aw be fatiyata amin rebe بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على محمد وآل محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله